Mopti Mali cɛmancɛ yan fanfɛla la a ɲɛ 12 u bɛ yan Washington DC aw bɛ Mali kura jɛmukan de kan ka lamɛn VOA ka fiɲɛ turukalaw kan ka bɔ VOA soba kɔnɔna na Kajatu Tarawele an ka kunnafoni kumabaw olu bɛna tali kɛ ninnu kan bi san 2023 la a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye CFA nafolo miliyari 3 ye ko de yurukura Mali foroba nafolow kan ayiwa nin gafe nin a dira Mali ɲɛmɔgɔ n'o ye Asimi Goita colonel Asimi Goita ma fɛn min ye Mali nafoloko sɛgɛsɛgɛli yuruku cakɛda min bɛ jateminɛw kɛ Mali foroba nafolow kan n'a bɛ wele ko OCLEI o ɲɛmɔgɔ fɛ ayiwa an bɛna kuma a kan jɛmukan kɔnɔna na Mali kiri ɲɛmɔgɔw ye laseli kɛ tarata wula la fɛnɛ k'a yira k'a fɔ k'u bɛna sɛgɛsɛgɛli dabɔ fɛn min ye dansagokɛla kulu ba Al-Qaida o ɲɛmaw ani budamɛ kulu maramafɛntigi dɔw kan jalakilen don ne ka kojugukɛw ani dansagokɛ walibakɛw ne ka tila ka fo ka se ka taa lakanakow k'olu don furuko kɔnɔna na Mali jamana kan ninnu de bɛna fara an ka laselikɛlaw ka kunnafoni tɔmɔlenw ka dunya kɔnɔna na ani Mali jamana kɔnɔna na ka tɛntɛ aw ye sisan jɛmukan kɔnɔna la an ka ɲanzan lamɛn ka segin kana kɔfɛ. Ka segin tuguni ka foli ani tanuni lase an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ aw ɲɛna aw bɛ Mali kura jɛmukan kɔnɔna de la ka lamɛn ka bɔ VOA soba kɔnɔna la Washington DC aw tulo bɛ Kajatu Tarawele de kumakan na nin ka bɔ studio 6nan kɔnɔna la awa Mali cakɛda min bɛ jateminɛw kɛ foroba nafolo kun yurukuyurukuliw kan n'a bɛ wele ko centrale de lutte contre l'enrichissement illicite OCLEI, Office central de lutte contre l'enrichissement illicite OCLEI olu y'u ka san 2022 sɛgɛsɛgɛli gafe di Mali jamanakuntigi ma colonel Asimi Goita u y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye nafolokun CFA la miliyari 23 ɲɔgɔnna k'o de yurukura foroba nafolow kan Mariam Kuyate VOA Bambara ka laselikɛla ka bɔ Bamakɔ bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye an ka kumakanw lamɛn. Jamana ka cakɛda min sigilen don yurukuyuruku ni dunko juguya kɛlɛli ma OCLEI a ka san 2022 baaraw minnu yɛrɛ kɛla gafe ye sɛbɛnfura 127 o de bɛ nin gafe in kɔnɔ 23 o de dala kɛnɛ kan min bɛ sariya tigilamaw ka bolo kan n'o bɛ dunko juguya ani yurukuyuruku kofɔ ni sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko jamana ka nafolo jamanadenw wɔsi CFA wari miliyari 23 ni kɔ k'o de dunna ni maa 23 fɛ min b'a yira ko maa kelen ye miliyari 1 bɔɲɔgɔn de dun wa a yirala ko maa 23 in u ka kɔnti bankɛriw kɔnɔna na ko miliyari 21 miliyɔn 735 k'o de yela o kɔnɔ Momon Gindo OCLEI ɲɛma ale y'a yira a ka gafe kɔnɔ ko miliyari 23 ni kɔ min dunnen filɛ ni maa 23 in fɛ k'a ma don dɔwɛrɛ la dagabana sow kɔ so minnu bɛ wele ko appartement meublés étage baw jagokɛlaw bɛ minnu ta n'o ye appartement commerciaux ye ani baarakɛyɔrɔw fo ka taa se dugukolow ma Momon Gindo a y'a yira k'a fɔ ko ni maa 23 minnu filɛ ka ni nafolo kasabi min dun k'u bɛɛ lajɛlen ye gouvernement ka cakɛda baarakɛlaw ye k'o fɛnɛ kɛrɛfɛ u ka baara okumu kɔnɔ k'u sela ka dugukolo ani du o 503 de minɛ min bɛ taa CFA wari miliyari 20 na maaw la mun bɛ faso yɛrɛ ka baara la Momon Gindo a y'a yira ko ni nafolo fɛn fɔlen filɛ nin ye k'a bɛɛ ye faso ka nafolow de ye lakɔliko nasira fɛnɛni fɛ a yirala k'a fɔ ko k'a daminɛ san 2017 ka na bila san 2021 na ko gouvernement ye CFA wari miliyari 49 ani miliyɔn 600 de di kɛnyɛrɛ ye lakɔlisow ma ko nga a musaka caman ma don baaraw dafɛ wa ko k'a daminɛ décembre kalo tile 31 san 2022 Mali cakɛda baarakɛla minnu y'u ka sɔrɔw yɛrɛ yira n'a laɲininen don cogo min na jamana marabagaw fɛ k'o ye 2,842 ye OCLEI ale y'a sɛbɛntiya ko ni yurukuyuruku kɛla Mali fan caman kɔnɔ ko nga ko Kayi marabolo ta barika bonyana kosɛbɛ o kɔ ko Bamakɔ ye filanan ye Mariam Kuyate ka laseli don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la
ayiwa ka tɛmɛ ne ni juru kelen ye san 2022 yurugu jateminɛ jaabi gafe ninnu ye a yira fɛnɛ k'a fɔ ko danfaraba yera hakɛ dilen dɔw ma Mali jiginɛsoba ka hakɛw ani cellule de planification et de statistique ta cɛla la yaasa aw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a koɲa la Mohamed Ture ale wulila ka se Bubakar Tamani Bokum ma ale ye sɔrɔ ani lakanako sɛgɛsɛgɛlikɛla n'a dɔnbaga lajɛ ye ka bɔ Bamakɔ ka ɲininkali tɛŋunen k'a la an k'u ka masala lamɛn. Fɛn mun ye yuruku kɛlɛli ye Mali kɔnɔ bi na n'i ye taabolo lajɛ dɔ bɛ ka k'a la nka majɛ caman b'a la ka sababu kɛ mun ye mɔgɔw hakili b'a la ko kɛlɛ in bɛna kɛ cogo min na maliyɛnw ka jateminɛ n'a ka suma dɔɔni parce que maa caman dɔnnen don maliyɛnw fɛ minnu ye tiɲɛni kɛ minnu bɛ yuruku kɔnɔ minnu n'u kɛlen don ka faso nafolo daraki nka hali bi olu caman bɛ kɛnɛma u minɛnen tɛ fɔlɔ donc o b'a to jamanadenw yɛrɛ sigalen don k'a lajɛ k'a fɔ bi na kɛlɛ mun n'a fɔra corruption kɛlɛ in a bɛ sɛbɛ la wa a bɛ lahaliya jumɛn na donc mɔgɔw sigilen don k'o makɔnɔ donc jateminɛ la a ka suma dɔɔni nka n'i y'a ye taabolo yɛrɛ la o b'a yɛrɛ k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli minnu bɛ senna a baara ɲɛ ka misɛn o de b'a to tuma dɔw la mɔgɔw minɛni ka suma k'a sababu kɛ fɛn mun n'a bɛ fɔ a ma preuve matérielle o sɔrɔli ma nɔgɔn tuma dɔw la donc fɛn mun fana bɛ sariya kɔnɔ n'o ye présomption d'innocence ye k'a fɔ hali ni anw ka jate la k'a fɔ dɔ ye zon ye nka ni sariya ma se k'a pereperelatigɛ k'a faranfasiya ka ɲɛ pour que bolo ka d'a kan k'a yira k'a fɔ ko zon don a bɛ jate hali bi k'a fɔ k'a ma fɛn kɛ donc o de bɛ na ni baara in gɛlɛyali ye nka bakuruba la an b'a ye k'a fɔ ɲininiw bɛ ka kɛ hali k'a dan rapport nin yɛrɛ bɔli ma o b'a yira k'a fɔ ko dɔ bɛ senna halisa o fili kelen o bɛ ka ye baara kɛ cogo caman na nin t'a cɛkɛda fɔlɔ ye min y'a yira ko namara bɛ ka kɛ musaka kow la nka e bɛ se k'o faamuya cogo jumɛn tabiyaw de ma fali wa fɛɛrɛ ɲɛnama minnu latigɛra o ma se k'o bali de wa i b'a ye k'a fɔ fɛn mun ye yuruku ta sira ye fɔlɔ i tun b'a ye k'a fɔ yɛrɛsagokɛ de bɛ yen mun ka di mun ye o b'o kɛ foyi tɛ bɔ foyi la o de tun ye fanga mun dafirila o ye o kɛra o gɛlɛyaba ye donc o ye kɛnɛkan ta ye mais bi na i b'a ye k'a fɔ administration mɔgɔw ma falen taabolo ninnu bɛɛ ma falen fɛn ma yira mun b'a to bi na siran bɛ kɛ fanga yɛrɛ ɲɛ fɛn mun ye justice ye donc o baara ka suma dɔɔni i b'a ye k'a fɔ mɔgɔw ma falen donc taabolo bɛɛ ma falen hali bi administration o mɔgɔ kelenw de bɛ yen taabolo minnu tun b'u bolo n'an b'a fɔ o ma système de gouvernance o taabolo kelen ninnu de don olu ma yɛlɛma o mɔgɔ kelenw de don maintenant mun yɛlɛmana o ye minnu bɛ fanga la olu da tɛ yuruku la parce que il faut que an k'o yɔrɔ faranfasiya jamanadenw bɛ taabolo min na fonctionnaires bɛ taabolo min na ani jamana ɲɛmaaw yɛrɛ bɛ taabolo min na fɔlɔ jamana ɲɛmaaw n'u kɛrɛfɛmɔgɔw de kun da bɛ fɛn caman na i b'a ye olu de commerçants ye olu de juges ye olu de da bɛ fɛn in bɛɛ la mais bi na an b'a ye k'a fɔ minnu bɛ yen bi olu ni affaires cɛ ka jan dɔɔni donc i b'a ye k'a fɔ olu da tɛ ko caman na donc o ye fɛn ye fɛn mun b'a to yuruku kɛlɛli don kelen ko tɛ a baara ma nɔgɔn o ye diɲɛ fan bɛɛ ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Mali dɔrɔn t'o ye nin tɛmɛnen kɔfɛ a yirala k'a fɔ fɛn min ye Bamakɔ cour d'appel o kiiri ɲɛma ale ye laseliw kɛ kunun tarata la k'a fɔ k'u ye sɛgɛsɛgɛli baaraw daminɛ dansagokɛla dɔw kan ne Iyad Agali n'ale ye Al-Qaida ɲɛma ye Mali jamana kan ani Burudamɛ kulu maramafɛntigi dɔw ka fara Amadou Kunfa fɛnɛ kan Mariam Kuyate ale ye VOA Bambara ka laselikɛla ye ka bɔ Bamakɔ a bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye an ka lamɛn. Procureur min ka baara ɲɛsilen don jamana marabolo kɔnɔnaw kojugukɛlaw kɛlɛli ma yamariya dilen don a ma kabini kunu procureur min bɛ Bamakɔ cour d'appel la n'o ye Amadou Nodi Balabu Gindo ye k'a ka sɛgɛsɛgɛliw dayɛlɛ ka ɲɛsi maaw ma minnu sɛmɛnen don banbagaci wale ni nijuguya wale kɛli ma Mali jamana kɔnɔ sɛgɛsɛgɛliw ɲɛsilen bɛ maa minnu ma o ye Iyad Agali ye Amadou Kunfa, Anoun Ag Ali, Mohamed Ag Najim, Achafaki Ag Bouada,
Usen Ul Gulam fo ka taa se u ni maa minnu bɛ jɛjugu la ko procureur ka wulikajɔw sigi sen kan yaasa ka ni makufɔlen ninnu nɔ minɛ. Amadu Nɔdi Balabo Gindo Bamakɔ procureur a ko a b'a da jamanaden bɛɛ lajɛlen tulo kan ko ni laɲini min kɛlen filɛ ni ka ni makufɔlen ninnu nɔ minɛ k'u yela waliya caman na min bɛ dankari Mali jamana ka keleya ani finitigilakaw ka wulikajɔ baaraw la. Waliya min yɛrɛ bɛ fereke don jamana ka ɲɛtaa la. A ko a b'a ɲini jamanaden bɛɛ fɛ u ka kiritigɛlaw dɛmɛ kunnafoni na sira fɛ u ka baara okumu kɔnɔ yaasa ni maa ninnu tɛgɛ ka se ka kɛ u la. Mariam Kuyate ka bɔ Bamako, VOA Bambara tɔgɔ la. A yirala k'a fɔ ko sira min bɛ Douazatugu Gawo la, ayiwa ko o sira nin n'a bɛ wele ko RN16 o tigɛlen dansagokɛlaw fɛ ko kura hamiba de bɛ duguni minnu sigilen bɛ a sira ninnu da fɛ o dugukɔnɔmɔgɔw la. Yaasa ka ɲɛfɔli kɛ aw ye ka faamuyali sɔrɔ a la. Mohamed Ture ale ye ɲininkali tɛŋunin kɛ Mulayi Angoyiba la. Ale Mulayi Angoyiba ye Mondoro maire ye. An ka u ka masala lamɛn a kan. Abo aketo an bɛ kurantigɛ de la donc groupe de mɛnɛ kɛrɛfɛ donc bi an Douaza mara n'a laminiw sira minnu tigɛlen don en réalité degun de don ka ɲɛsin an ka population ma bi kosɛbɛ a degun barika bɛ ka bonya don o don dɔ de bɛ ka fara a kan en tout cas. Et surtout à ce qui concerne sira minnu tigɛlen don ka taa Tɔnbɔkutu yan fɛ ka na Douaza fan fɛ ou bien ka ba ninnu tiɲɛni sera an ka bateau minnu kan o siratigɛ min kɛra o jouelen bi Douaza population kan o jouelen bi commerce yɛrɛ kan parce que fɛn an ka minɛn caman kun bɛ ka bɔ ni yen de ye tuluw ni nɔnɔw ni sukorow ni o n'a ɲɔgɔnnaw donc o article premier nécessité a caman de prix farala dɔ kan sababu min kɛra nabali ou bien a sɔrɔbali ye. La route RN16 de Seware Gao la o fana a taa à partir de Douaza ka taa Ombori o tigɛlen don salon wagatini dɔ kɛra o kun y'a tigɛ juste un mois population yɛrɛ de wulila ka kuma kungokɔnɔmɔgɔ ninnu fɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ o la o kun ɲɛ sɔrɔla a la mais ɲina tuguni u seginna ka o sira datugu a gɛlɛya bɛ sen kan hali sisan surtout sisan ta nin a bɛ ka juguya wagati dɔ kɛra pick-up tigiw kun bɛ ka bɔ ni gandamiya sira ye ka taa munumunu ka taa Ombori donc car dɔw kun bɛ bɔ Gawo ka na Ombori car minnu bɛ bɔ Bamakɔ fana u kun bɛ dan Douaza donc pick-up bɛ mɔgɔw ta Douaza ka munumunu gandamiya fɛ ka taa Ombori ka mɔgɔw jigi donc o mɔgɔw fana bɛ car nin ta ka segin Gawo o de kun bɛ yen maintenant kɔsa in na o sira nin kɔnɔna na hali car ni camion tigi dɔw kun bɛ ka bɔ ni o sira munumunu sira nin ye ka taa tuguni o sira kelen min bɛ ka munumunu kungokɔnɔmɔgɔw y'o fana tigɛ o y'o tigɛ min na nin sira wɛrɛ min bɔra pick-up dɔrɔn de bɛ se ka bɔ ni ye donc car tɛna se ka bɔ mobili kumaba si tɛ se ka minɛnw ta ka bɔ ni ye o kɛra min na population yɛrɛ wulila tile fila in na fo dimanche ka na bi. Welekan jumɛn b'i bolo k'a lase faamaw ma u ka cɛsiri na yaasa nin siraba nin a ka se ka lakana. O ko kan ka ɲɛɲini donc an ka welewelemada de bɛ ɲɛsin an ka autorités fɛ u ka ɲɛɲini kɛ nin na n'o tɛ nin bɛ ka taa cogo min na ni ɲɛ ma sɔrɔ a la joona a degun bɛna se fo jamana sidiyanfan in na. Sisan an ka duniya lamini kunnafoniw lamɛn Sierra Leone kaw fɛ yen nɔ Sierra Leone ɲɛma olu y'a jira k'a fɔ ko taratadon na k'a fɔ ko mankan min wulila u fɛ yen nɔ karidon na ayiwa ko ne a sen fɛ ne mɔgɔ 21 ɲɔgɔnna hakɛ o fagara ayiwa ko o tun ye fanga darakili waleyaw de ye o fanga darakili waleya ko minnu n'a sanga wulilen bɛ nin waati in na u ka fɔ la farafina tilebiyan fanfɛ bolow fɛ awa u ye a sɛbɛntiya k'a fɔ awa ko a kɛra fɛnɛ a lawaleyara jamanatigi kɔrɔ ne ale tun ye fanga bila Ernest Bey Kuruma ale ka garde rapproché a ka lakanakɛlaw de fɛ hakaja ni a kɛbaga ninnu na a kɛra Freetown ne ni waliya nin kɛra Freetown dimanche don karidon na n'a kɛra sababu ye ka mɔgɔ bayirika caman bɔ kasobon kɔnɔna na ani ka tila ka mɔgɔ dɔw fɛnɛ faga kɛbagaw ma se ka dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɔlɔ awa fɛnɛ an bɛ waati min na ko sisan fana mɔgɔ si fɛnɛ tɛ se k'a fɔ fɛnɛ ko u ye seereya sɔrɔ fɛnɛ k'a fɔ ko fɛn min ye Kuruma ye n'ale ye jamanatigi kɔrɔ ye n'a ye jamanatigiya kɛ san 2007 ka taa se fo san 2018 waati ma awa n'a a ye Julius Maada Bio n'o de ye
jamanatigi kura ye sisan nɔrɔ bila ko ale de nɔ bɛ nin ko ninnu na. Nin tɛmɛnen kɔfɛ a yirala k'a fɔ Union Européenne n'o ye nazarala keleyatɔnba ye ale ye laseli kɛ arabadon na k'a fɔ ko u sen tɛna ye République démocratique du Congo olu ka jamanatigi ɲini kalata kɔlɔsiliw n'a a sɛgɛsɛgɛliw u la. Awa nin laseli ninnu kɛra kunungo n'o ye tarata u la ye Union Européenne fɛ ko ayiwa ko ka a sababu kɛ u tɛna na se ka mɔgɔ bila ka taa ko sabila ko lakana ma sabati ka ɲa a jamana kɔnɔna la sango ka taa u ka kɔrɔyan fanfɛlaw fɛ. Zach Prod. VOA Afrique ni VOA Afrique ye una adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. Ayiwa ni an seginne ka na an ka studio wɔɔrɔnan kɔnɔna na VOA soba la yan nɔ k'a fɔ aw ɲɛna aw bɛ Malikura jɛmukan de kan ka lamɛn ayiwa VOA ka fiɲɛ turukalaw kan ka bɔ VOA soba kɔnɔna la yan aw tulo bɛ Kayatu Tarawele de kumakan na ne mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka sɔgɔ an ka nin kunnafoni ninnu na sisan a bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 ka Bamakɔ n'a lamini na Burkina Faso a b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 ani 4 kan fɛn min ye Abijankaw ye a b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 99 kan Tumia n'o ye San Mara ye an bɛ sɔrɔ Radio Paris 5 kan fiɲɛ turukala 98 kan Gawukaw fɛ an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 106.1 kan Tumutu an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 93 kan Koro Banyangara a bɛ se k'an ta fiɲɛ turukala 93.2 kan minnu fana bɛ fɛ ka sɔgɔ an na nin waati in na an ka sanfɛ an ka bɔlɔlɔsiraw fɛ a bɛ se k'an sɔrɔ an ka bɔlɔlɔsiraba fɛ n'o ye www.voabambara.com ye walima an bɛ directement na nin waati in kɔnɔna na a bɛ se ka aw connecter an na sisan ka jɛmukan in tɔ lamɛn YouTube kan an ka page kan VOA Bambara page kan YouTube la ani Facebook kan ani Instagram kan ka tɛmɛ ne kunnafoniw ye. VOA Bambara ka lasilikɛla ka bɔ Yuwaru ale bɛna kuma an ye sisan jɛgɛmɔ kan sabula nin waati n'a yirala k'a fɔ ko sumaya commencera ka don Mali la ni sumaya dun donna tinɛni de bɛ bɔ o tinɛni ko ninnu o bɛ cogoya jumɛn na ɲina an ka Gurdo Bokum lamɛn. Ka daga yɔrɔ bɛn bada de ma ni o ye Delta Central du Niger ye mɔni kun bɛ Yuwaru sɔrɔ ngulɔmaw na nka an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi lakanabaliya kɛra sababu ye ka o sɔrɔ sɛbɛkɔrɔ nagasi i n'a fɔ Bɔkari Kampo b'a ɲɛfɔ anw ɲɛna cogo min ni ale ye mɔnikɛla ye dɛnta kan. Anw ye mɔnikɛlaw de an sigi yɔrɔ bɛnnen bɛ bada de ma olu malifatigiw olu de nana ka na anw jakusa wuli ka bɔ yɔrɔ na ka sababu kɛ lakanabaliya ye. Julaw ni o ye maaw ye minnu bɛ jɛgɛ san mɔnikɛlaw bolo ka taa feere fan wɛrɛ fɛ olu fana kelen de k'u ta sɔrɔ nin ko in na kosɛbɛ Mopti mara kɔnɔ Hamadunu Bilankoro ale ye jɛgɛ jula ye Yuwaru. Lakanabaliya min bɛ yen sisan an bɛ se k'a fɔ n'a ye maa min degun dɔ o y'an de fɔlɔ parce que n'a ma déplace a bɛɛ b'a dɔn kungo kɔnɔna de a bɛɛ bɛ yen de donc déplacement ka gɛlɛn an bolo cogo min na i n'a fɔ lakanabaliya in tɛ juguman ye. Nin degun kɛra sababu ye ka wolofɛn jumɛn na jɛgɛ sɔngɔ sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyara Aissata Kase ni ale ye gwadɔmuso ye Yuwaru a b'a ka degun ɲɛfɔ anw ye sanni feere nasirako la jɛgɛko nasira la. Sani lakanabaliya in ka na Yuwaru kɔnɔna ya 400 tun b'an ka nasɔngɔ bɔ a tun b'an ka jɛgɛ sɔngɔ an tun bɛ dumuni ɲuman dun mais depuis lakanabaliya nana Yuwaru kɔnɔna na an gadonmuso anw sɛgɛnnen don parce que jɛgɛ yɛrɛ kilo bɛ taa 300 400 wa fana a bɛɛ ye jɛgɛ misɛnmaninw ye a lakanabaliya nana ni gɛlɛya anw bolo Yuwaru kɔnɔna in na yan. Yasa fɛlɛ ni dabali ka se ka sɔrɔ nin ko in na joona mɔni ale ka se ka segin a yɛrɛbakun ma i n'a fɔ kunungo o kelen do bi Kasim Kulubali ka wele da kan ye ka ɲɛsi jamana marabagaw ma ni ale ye foroba cakɛla ye anw fɛ yan nɔ Yuwaru kɔnɔ ka ɲɛsi mɔniko nasira la mɔniko nasira la bi a sɔrɔ sɛbɛkɔrɔ nagasilen do ka sababuya kɛ lakanabaliya ye hali jamana ka foroba wulikajɔ minnu bɛ kɛ ka ɲɛsin jɛgɛ mara kan nin bɛɛ lajɛrɛlen jɔlen do bi ka sababuya kɛ lakanabaliya ye an bɛ wele da kɛ ka ɲɛsin jamana marabagaw ma u ka fɛlɛ na suguya bɛɛ lajɛrɛlen kɛ ka bila
bilasirali kɛ ka ɲɛsin cakɛyɔrɔ bɛɛ lajɛlen ma ani kɛrɛnkɛrɛnyana mɔni kan yaasa fɛɛlɛ ni dabali bɛ se ka sɔrɔ nin ko in na joona. VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Yiwaru Gunto Bokum ka laseli don. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. L'Amérique kɔkan ko kotigi Anthony Blinken ale ye laseli kɛ k'a to Bruxelles ko bi wulada in na ko n'Ala sɔnna ma k'a bi sɛnsɛma ko ka taa bani sira la yaasa ka taa kuma kɛ maramafɛnw sɛbɛnli ka laɲini kɛ olu kuntala janyaliw kan. Mariam Traoré bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a ka an ka kumakanw lamɛn. An b'a jigiya dɔ ka fara lajɔli waati kan. Ameriki jamana ka ciladen secrétaire d'État américain ye nin fɔ OTAN ka lajɛrɛ sen fɛ. A ko looking at the next couple of days, we'll be focused on doing what we can to extend the pause so that we can continue to get more hostages out. Ko nin wulikajɔ minnu ŋaniya tun sigira kɛra sababu ye maa minnu minɛlen tun don n'u bɛ wele ko otages amasi finitigijɛkuluw fɛ ka se ka labila ani fɛnɛ baɲumankɛ tɔnw ka se ka don n'u ka baɲumankɛ dɛmɛw ye bande Gaza kɔnɔ. Ko dɔ farali o baaraw taabolo kan bɛɛ a yira de k'a fɔ ko maa minnu minɛlen don hali bi n'olu tɔw bɛ bolo la fɛnɛ ka se ka labila u ka taa u ka so ani ka fara dɛmɛ tɔw labilali kan. O de ye an hakilina ye. And to be reunited with their families. We'll discuss with Israel how it can achieve its objective of ensuring that Wandalen do ala fɛnɛ k'a fɔ k'o de ye Israel ka laɲini ye. Anthony Blinken ye nin fɛnɛ fɔ a ka laseli senfɛ. Min kɛra kunnafoni sɛnsɛnnaw ɲɛkɔrɔ u ka lajɛrɛba senfɛ OTAN o jabala la. Hamasi jɛkulu ko bi araba k'olu labɛnnen do ka dɔ fara u ka waati kuntagala kan ni tile 4 ye walasa bande Gaza siraw ka se ka labila. Maa minnu minɛlen do n'olu ye otages ye olu fɛnɛ bɛ se ka labila cogo min na. O waati kelen y'a sɔrɔ dɔ faralen do kumaɲɔgɔnya lajijalenw kan diɲɛ kɛlɛban jɛkulubaw fɛ n'o bɛ wele ko médiateur international fɛɛrɛ telimanw bɛ se ka sɔrɔ cogo min na kɛlɛ yɛrɛ bɛ se ka ban Palestine finitigi jɛkulu Hamasi mɔgɔw ani Israel jamana cɛ. Bi araba Ameriki jamana ka ciladen Anthony Blinken makɔnɔlen do Israel jamana kan a ka yan ka se wuladayanfan fɛ. Israel kɔfɛ a ka yan k'i kunda Cisjordani ani Dubai kan min bɛna kɛ a ka cidenya taama tako sabanan ye Ameriki jamana tɔgɔ la ka taa Moyen-Orient kan kabiri kɛlɛ donna Israel ani Hamasi finitigi jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ Octobre kalo tile 7 san 2023. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen. Senegali kɔgɔji lakanakɛla sɔrɔdasiw ye cocaïne n'o ye drogue mugujuguba in tɔni 3 ɲɔgɔnna de minɛ kurun dɔw kɔnɔ kɔgɔji kan ka taa Dakar ani kilo 150 ani ɲɔgɔn cɛla la. Ayiwa a yirala k'a fɔ ko nin y'a san 5 ye a ɲɔgɔn hakɛ ma deli ka minɛ. VOA Bambara ka laselikɛla ka bɔ Dakar Nama Jara ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a ka an ka lamɛn. Nin drogue min tɔgɔ cocaïne a tɔn hakɛ min minɛna kuru in kɔnɔ a kilo hakɛ bɛ se 2,000 ani 975 ma a nafolo hakɛ fana ka ca ni sefa wari miliyari 125 ye. An bɛ waati min mɔgɔ 10 minɛna kuru in kɔnɔ Senegali jamanaden kelen b'u cɛ la u tɔw bɛ bɔ Guinée Bissau, Nigeria ani Cap Vert. Lakanatigiw ka kunnafoni cakɛda DIRPA y'a fɔ sɛbɛn kɔnɔ cogo min na kunun tarata. U minɛna kɔgɔji kan sɔrɔdasiw fɛ kari tɛmɛnen su ka dugu jɛ tɛnɛ u ka lakana baaraw senfɛ drogue kɛlɛli hokumu kɔnɔ. Kuru in minɛna yɔrɔ min o ni Dakar dugu cɛ kilomɛtiri 150 dɔ. Senegali kɔgɔji kan sɔrɔdasiw ye kuru in nati Dakar port da la. An bɛ waati min lakanatigiw kɔni ni sɛgɛsɛgɛliw bɛ ɲɔgɔn na. Nga kuru in bɔra jamana jumɛn na ani a tun bɛ taa jamana jumɛn na o ma fɔ Senegali kɔgɔji kan sɔrɔdasiw fɛ fɔlɔ. K'aw ladɔnniya kabini waati jan a bɛ komi Senegali kɛra drogue tɛmɛsira de ye farafina tile bi yanfan na. Bawo drogue caman bɛ bɔ Ameriki jamanaw dɔ la u bɛ tɛmɛ ni Dakar port de ye ka taa Europe jamanaw la kɔlɔsiliw ye min jira. Hakilijigila san 2019 la Senegali douaniers ye cocaïne drogue tɔnu 1 minɛ Dakar port la a bɔtɔla Ameriki worodugu yanfan jamanaw na n'a tun b'a fɛ ka taa Europe. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara.
awa sisan an bɛ araba de la bi gɛrɛn kɛnɛ de bɛ sigi bi Abibatu Nango Traoré a bɛna a ka baro min tɛmɛna dɔgɔkun tɛmɛnen na donsow kan o tɔ de b'a bolo an ka u lamɛn. an b'a fɔ armée fɔra armée wɛrɛ kɔ n'o ye donsow ye sisan armée u fa de ye donsow ye. Nin ye nin gɛrɛn baro filanan ye ka ɲɛsin donsow ka baara ma an'u ka jɔyɔrɔ jamana ka ɲɛtaa la ka bɛn ni waati gɛlɛya ye. Min ɲininkaliw jaabira donso Fode Musa fɛ. Donsow de bɛ dugu lakana fo kana se empire sigili ma n'i y'a mɛn empire du Mali donsow de y'a sigi Sunjata yɛrɛ tun ye donsow de y'a lakana donsow de y'a bonya fo ka bɔ an fɛ yan ka taa fɔ Kɔgɔji la n bɛ se k'a fɔ Mali sigilen don donsoya de ma an bɛnna kan o an ma bɛn an kan o Mali sigilen don donsoya de ma hali Bamako min filɛ donso de y'a tu tigɛ n'o ye Samalen Banba ye ka bɔ Samalen ka na dugu sigi o de ka dugu sigilen ye Bamako ye kuma fɔra cogo o cogo a tɛ taa ka Samalen Banba dan ale de ye Bama filanan ye ka na Bama sɔrɔ yan bɔ hali bi na donsow ka fɛn bɛɛ ye ɲɛsinnen don k'u lakanani de ma Mali yɔrɔ caman bɛ yen hali bi armée tɛ yen polisi tɛ yen gendarme tɛ yen garde tɛ yen o dugumɔgɔw bɛ lakana cogo di u ka donsow de b'u lakana. Gɛlɛya waati la donso bɛ se ka jɔyɔrɔ jumɛn ta walasa k'a ka jamana dɛmɛ. Donsoya ye gundo ye a sigilen don gundo kan a sigilen don do kan a sigilen don dɔnni min kan ko waranta ta ye k'a fɔ k'i bɛ t'i disi gosi n'a ye o fɛn tɛ ɲɔ tɛ n'i y'a jateminɛ an tun b'a kalama kabini 2013 kow nana fereke Mali kɔnɔ wagati min na donsow de fɔlɔ wulila ka taa se minnu ye coup d'état kɛ Amadu Aya n'a ka mɔgɔw ka taa s'olu ma ka ko caman kɛ armée olu taara lakana kama nka hali olu yɛrɛ olu ti wuli ka taa lakana yɛrɛ la n'u mana donsokɛ fɛ yen fɔ fɛn tɛ min bolo ne bɛ se ka n bolo da tasuma na ko n'i y'u ta mɔgɔ 10 i b'a sɔrɔ donsokɛ ka fɛn dilen bɛ dɔn a mɔgɔ 8 bolo o yɛrɛ la o bɛ balana donc kɔrɔ de ye donso bɛ se k'a to yan ka mɔgɔ labɛn k'i bila ka taa kɛlɛ la ale kan ka jɔyɔrɔ min fa ani e yɛrɛ kan ka jɔyɔrɔ min fa e kelen labɛn ne bɛ t'o jɔyɔrɔ fa armée tun tɛ yɔrɔ minnu na fiyewu ni donsow y'u yɛrɛ labɛn ka benganikɛla ninnu kunbɛn k'a sɔrɔ armée ma fɛn fɔ o de bɛ kadɔ jamana na dana ambasagu sigira a sigi nana ɲini anw fɛ yan Bamako yan anw ni Toloba jɛra ka a ko bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni yɛrɛ fɔ ye mais yɛrɛ jira dɔ yɔrɔ tɛ. Hakilina jumɛn bɛ Fode Musa yɛrɛ bolo ka ɲɛsin Malikurako ma ni donsow sen donni a la walima u sen bɔli a la. Bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ donso jɔyɔrɔ ka bon jamana kɔnɔ kɛlɛ don o kɛlɛ tɛ nka an ka fangatigilakaw u ka yɛrɛ dɔn ma se o ma b'o fɔ ka da mun kan donso bɛ taabolo min kan n'o ye kɔrɔlen taabolo ye anw ka fangatigilakaw m'u ɲɛsin o ma fɛn bɛɛ an ka jamana in kɔnɔ min ma bɔ yɔrɔ wɛrɛ kana n'o ye donsoya n'an ka taabolo kɔrɔw ye ne hakilila Mali kura a tɛ se ka sigi n'a ma sinsin Mali kɔrɔ in de kan an kan tɛ indépendance Mali ma dɛ anw ka mɛn Mali kɔrɔlen yɛrɛ ma a kɔrɔman a ka sinsin o de kan kɔrɔ ye. Nin bɛ dan sigi an ka gɛrɛn tako filanan in kan bi min lasera aw ma Abiba Nango Traoré fɛ Bamako VOA Bambara. Sisan an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn Kader Traoré bolo. An bɛ Indonésie diɲɛ ɲɔgɔn kunbɛba denmisɛnnin sɛbɛntɔlɔnta kunda minnu si ma tɛmɛ san 17 kan cɛmanniw ko don a bɛ senna yen kabini ni novamburu kalo tile 10 tɛmɛnen san 2023 in na Mali sɛbɛntɔlɔntana denmisɛnw binna Faransitaw ɲɛkɔrɔ demi-finale la kunu tarata novamburu kalo tile 28 san 2023 in na Faransi celu 2 celu 1 o kɛra Mali ta ye Mali forobatɔn degeli karamɔgɔ Sumela Kulubali y'a yira ko ale n'a ka sɛbɛntɔlɔntana denmisɛnw t'a fɛ u bololangolo ka segi ka na Mali la Sumela Kulubali ka fɔ la u bɛna fɛɛrɛw bɛ sigi sen kan walasa u ni jɔnjɔn dɔ ka na faso kɔnɔ o kɔrɔ ye min ye fo Mali ka sebaya de sɔrɔ Argentine ɲɛkɔrɔ sinikɛnɛ juma jɔyɔrɔ 3nan ɲɔgɔndan na o ɲɔgɔndan bɛ daminɛ ni nɛgɛ ɲɛ 12 dana gosira Mali heure la o bɛ bɛn Indonésie nɛgɛ ɲɛ 19 ma hakilina jiginna Mali ni farafinna jamana 3 wɛrɛw de tun taara diɲɛ ɲɔgɔn kunbɛba in kɛnɛ kan Indonésie Mali Maroc Sénégal ani Burkina Faso n'a bɔra Mali la tɔ 3 binna Mali yɛrɛ de ye Maroc labɔ quart de finale la Sénégal danna 8e de finale la min ye Burkina Faso ye ale danna phase de poule la sinikɛnɛ juma décembre kalo nata tile fɔlɔ bɛna kɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen ye Sumela Kulubali n'a ka sɛbɛntɔlɔntana denmisɛnw bolo la Bamako Siaka Traoré kala segi don. An balimaw ni bɛna dansigi kɛ an ka bi jɛmukan na ni kunnafoni ninnu de tun b'an bolo ka lase aw ma u labɛnna Cheick Tero fɛ a laseliw kɛra aw ye ne Kɛyatu Traoré fɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ.